السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالمو بلا جنفو بشير الله أنا بواتي مننا فلت من كفي أني إنفو بلا الحمد لله كباريا شيرا ما كفكو مودو بينو بقى دمني ني أستاذ توي جروب وراوكا mɔgɔ minnu n'an t'u ka kow dɔn, mɔgɔ minnu ni an n'u tɛ ɲɔgɔn kalama. Donc an ye ni info in bila ka ni numéro ninnu fana bila nɔfɛ. Numéro minnu filɛ nin ye, dɛmɛ o dɛmɛ bɛ kɛ ka na Ustaz ma, a bɛ tɛmɛ ni numéro ninnu de fɛ ka caya. An balimakɛ Adam fana ale ka numéro b'a la 79 11 16 86. Balimakɛ Banjugu Kamara 75 25 33 73. Balimakɛ Ousmane Diallo 70 74 74 73. Balimakɛ Abubakar Tanjugora n'ale bɛ Abubakar Tanjugora n'ale bɛ ale sigilen bɛ France. Ale fana ka numéro filɛ nin ye plus 333 78 32 49 29 a laban ye 1 ye. A balimakɛ Muhamadu Jawara ale ka numéro ye 79 29 86 70. Donc mɔgɔ k'a faamuya ni numéro ninnu tɛ mɔgɔ n'a ye k'a bɛ ka dɛmɛ ɲini ni Ustaz tɔgɔ de ye, Maribaba Sɔgɔna tɔgɔ de ye. Donc a k'a dɔn k'a fɔ ko ani Ustaz kɔni tɛ ɲɔgɔn kalama. O info de kun bɛ k'a lase aw ma k'a fɔ hadamadenw u ka siran Ala ɲɛ, hadamadenw k'a dɔn k'a fɔ ko kɛta o kɛta Ala bɛ t'i ɲininka a la sini kiyama. Donc ka taa dɛmɛ ɲini ni mɔgɔ dɔ tɔgɔ ye k'a sɔrɔ o bɛ ka dɛmɛ bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye a tigilamɔgɔ t'a kalama. Mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ Ala bɛna t'u ɲininka o ko kɛta ninnu na, o ka siran Ala ɲɛ. N b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an minɛ ko nɔgɔya, Ala ka sunkalo tɛmɛli ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye. Sali ala Muhammadin, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.